Yalo. Dili. Ebe. Ute chentene so kona no. We ebe ga nege mo so guduma ni dili. Ne fle ka so ya no. Ebe so kona ne da ko mo senjo le chesa walsa dili kana fle genie ça. C'est pas possible. Je vais faire ce qu'on a dans la pique, ce qu'on a alors il y a la rola. Ah, Lamini. Ouais, karamogo ça va. Ouais. Karva c'était là. Enfin, on va. Du coup, on a mon ouais. En ce moment, on va. On va joindre. On a délire no fait calme sur no ja. Bolin no ere mais ga wule calme sur. Ah, Lamini reconnu. Eh, m'avait musoni dit. Bon ouais, tu me musoni. Lamini. Kadi bani karamogo. Na kadi etu. C'est pas foutu qui biti era makamazoni. Mais karamogo tout dit ça. Niye musoko ko da ni na Lamini be safu. Ibe safu. En alache biti era matugo de kamso ni Lamini. Etu tikito. Non karamogo tala. Ebe fega sa jonare wa. Karamogo mo gala dele ça. Ni te fega sa jona. Ibe ni ba musoni. Ega woro ba kumoro. Ai nga akun be wono. Na ko be kono ala kana jigi. Iga woro te muso kumoro kana na onyini. Kana no ko da yi kan yare. No mi ka wati na dron ibo 20. Me karamogo ha tout dit ça. Ni be muso furu be muso determiner muso bete muso furu tai Lamini. Oh, ne fengi bi na ta kata na abeta aga sortu nyara tero de la. O ko ni muso do nga muso furu tate. Sorti à rentrer di musodo. Karamogo sorti à rentrer wa. Ema na ore la. O jume. Sorti à rentrer ke. Akai nyafa. Lamini mena mi fi yetim tigiri. Ni be muso furu nyele ke iga muso nyane mafu. Suna aka haramu ni dilita dusugasi amadam na ratike dusugasi. Boni dilita aka haramu ni dili furu boro tenti dusugasi benentila. Nima samali isigle ga service la ibi teriga do dusugasi buliba kere bele billahi ibi marfati alaka kiki ga barati karamogo dusugasi dron ne bo ga tentigila karamogo neni ko ifa na fola rebellion dusugasi bi awka e ga klaka muso dusugasi fare yere ke chebe sa aka harami be sa ibe tentigi ba fen muso marale ne bulu ho dile watadi dilitun ay sorta rentre ke ni furu wati sele kam muso wara furu alni nana ne bisiga muso nyene ma yiri la ibo furu dilitu karamogo ne kan kuma fam mais ne kan mu nya don meta kana ala ka fiye ki yera se Lamini ne mena gerela ka haram mena gerela sa ven kisi kasala doma ya karamogo ala kana basi kanila Diga he tibitani am ngere gam ko no warja diga ega tudo be nila wardi gana wardi ko fe diga aide wardi jodi me mun kera de mun ga reseti le do ega reseti mo de ega reseti basara ega reseti jole ngi en tani ta kan de kemere te kemere se kemere joro me gere ma libe ma so wardi kemere ma ne be reseti so ngo kemere de be fara nyonga ete dala nga ba diga de kabine edo war mi chene ku wallahi moto ngalen sab ma to moto ngalen soro ni sito ko sukum na de nga warja ko fe mina wardi masa ko fe wa e nga war ko wardi fu kan fa yo me le be ta ti ble oro la dungo do bi diga yalla edli wallahi diga ne te table no biya dai na la ci di dungo do deni be jogor ba ka war namara na furo ne bi kile kan barake abalaje na ala ci moto tigi ba fo sisa ne ma war suro bi ko ne ma barake ko be ko ne bana na ka wore ka suro mi kile ka client du so war di yere ma mo en ala ci keme fala ibe mo ta kana keme bina mana ko mo la e ta ka to le te wallahi aka haram ne te table danga de be ta moto la ble anga tunna e te wallahi ne do
Lamine taara koyi. Christine. Christine tɛ yan. Na. A dun kɛra cogo di Lamine dun? N ta ma kɛ bagama ye. An Lamine ma ɲɔgɔn ye o. O bɛ n tɛ so kɔnɔ yan. Ne kun bɛ so kɔnɔ mais ne kun tulo b'a ni karamɔgɔ kumakan. Ko karamɔgɔ wa? Ne ka Lamine ni karamɔgɔ. U dun bɛ ka mun fɔ ɲɔgɔn ye? Lili karamɔgɔ i so caman. Jaasaro ka ne so ci mun na sisan? E bɛ karamɔgɔ dɔn. A ye mun de fɔ? Lamine bɛ wele mun kɛ bɔlen. Awɔ. Lamine y'a ka misibo kumaw fɔ. E karamɔgɔ bɛ n'i jɔ Lamine da la yada ye. Yada ye jumɛn ye? I tɛ kuma kelen fɔ de ya yada ye mun yada ye? E tɛ karamɔgɔ dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. A ye mun fɔ? Sisan Lamine de ko jɔn ka seere fɔ. Mais mun ye lɛ bari e bolo kɛ ni karamɔgɔ ye? Mun kɛra kuma kɛ? N'an ka fusa mami ka. I mɔgɔ kɔnɔ mɔni la sisan i bɛ lɛ na kuma. Sisan n'an ka fusa. Lamine de ko k'ale mana ni woro aw fɛ yen. Bon e karamɔgɔ bi jɔ ko Lamine ka taa ni woro yɛrɛ ko e tɛ muso furu ta k'e tɛ foyi ye wata dala ko cɛw bɛ kile da la u bɛ si e da la. Karamɔgɔ. Awɔ karamɔgɔ. Karamɔgɔ de ni fɔ Lamine. Kirisi tɛ kulonkɛ dabila. Ne bɛ galon tigɛ dɛ. Galon bɛ da su la a b'a ka so kɔnɔ. Wele ka na. Karamɔgɔ bɛ na. Karamɔgɔ. Ne jigi dafalen sɔrɔ yan nɔ walahi. Karamɔgɔ. E ka taa wuli bani. Taa e ka bi ka taa wuli ka na. I k'a to ne n'a fila cɛ. Karamɔgɔ. Karamɔgɔ tɛ yan. Bɔ yan. E ka bɔ yan. Sɛ 120 e tɛ bɔ. Kirisi ne ka don. Don i k'a tɔn cɛ. Allo. Iyo. Ni maa bɛ sunɔgɔla kana maa lawuli sa ne ma se ne ma sunɔgɔ surɔ ne ye surɔ bɛɛ kɛ kaliwa la ne surɔ kɛ worodugu la sabali sa jeli kana maa lawuli sunɔgɔ la sa n'an f'i ka sunɔgɔ wa e bɛ mun sunɔgɔ la Lamine fɔra e mun fɔ Lamine jan i ye mun fɔ la i bolo bɛ kulonkɛ de la i bɛ mun fɔ Lamine i bɛ mun fɔ Lamine dɔ ne ka Lamine kɛ Lamine tɔgɔ dɔ b'e bolo de i tɛ t'i ɲɛ ko i ka kuma ka ɲɛ Lamine tɔgɔ tɛ ne bolo o ye mɔni kan ye tɛntigi wa ayi docteur e mun fɔ Lamine Lamine ya a nana fɔ e fɛ yan e mun fɔ mɔgɔ ma fɛn fɛn ye a fɔra i fɛ yan ne ma fɔ k'a ma fɔ ne fɔ a ye ne wele mɛ e ye mun de fɔ a ye i ye mun fɔ a ye ne min fɔ ye karamɔgɔ kana nin mi sa i ye mun fɔ e bɛ se ka ɲininka kuma fɔlen kɔ i ye mun fɔ a ye fɔ n ye dɔrɔn ɲɛkili bɛrɛ de taara dili n'i sunɔgɔla ɲɛkili bɛ ɲininka ko dɔw kɔ sa i fana sa sabu e y'a fɔ Lamine ye ko ne tɛ muso furu dɛ ko ne tɛ foyi ye ko ne ye wata de ko cɛw bɛ si ka don ne ka so kɔnɔ jɔn fɔ e m'o fɔ Lamine ya ni i y'a fɔ e ma fɔ ka Lamine wele ka na jɔn e bɛ Lamine a kɛra mun ɲɛna o de y'a fɔ ne ni Lamine cɛ a kɛra mun ɲɛna o de y'a fɔ ne a kɛra jɔn ɲɛna ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni Lamine ma ne furu walayi karamɔgɔ ni Lamine ma ne furu e bɛ ne furu ne bɛ sigi dile ko jumɛn sigiya ka ne ma mɛn n ko ni Lamine ma ne furu a b'a sigi ale de ma ne ka furu a bɛ ne furu sigi ayi karamɔgɔ den na hali ka n'i da ka sogo la hali kana sogo la ka sigi karamɔgɔ ayi Lili ala ya bɔ tila burujɛ ayi e ne kɔni n'a kɔni ko ma ɲɛnabɔ dɔrɔn e ne bɛ sigi karamɔgɔ i bɛ n'i ma ɲɛ ka Lamine sigi baliya kɔ i yɛrɛ ɲuman k'i ka teretigi kɛ ba ye k'i da ka sogo dɔ la ne ka karamɔgɔ kɔni n bɛ mun f'i ɲɛna hali ka n'i da k'i miiri o bɛ de kɛ sogo la e t'a de yɔrɔ karamɔgɔ nana diɲɛ ne kelen de kama a nana kelen ayi ma ne ka ko sa n'a ye ne ka ko sa a bɛ ne ka ko bila n'a ma ne ka ko bila mɛ e sigi a kunna yan ne ka ko sa i ni Lamine b'o ɲɛnabɔ i ni karamɔgɔ ɲɛnabɔ mais mun ye k'i sigi a kunna de sa i ma kuma sisan ale bɛ ne ta sa a yɛrɛ ta e ta dilannen don tɛ ale ta dilannen don e ta bɛ sa o tɛ a sigi ne la fo ka sa ne ya ka dilan dɔrɔn i ka tentigikɛ min bɛ yen k'i da ka sogo dɔn Lamine ko ma ɲɛnabɔ karamɔgɔ hali ka nin da awɔ o y'i da sago de karamɔgɔ tɛ teri juguya ne ka sira tɛ karamɔgɔ la mɛ ne Lamine ko ma ɲɛnabɔ hali sini ma yan sigi a kunna o la n bolo yen teri jugu in fɛ Alima komi i yɛrɛ b'a kalama ba yɛlɛnna service la a bɛ Kulukoro sisan docteur ye mun de f'i ka kɔnɔmaya ko la ne taara dɔgɔtɔrɔso la o ye une semaine de di ne ma u yɛrɛ ko ne kana baara girinma kɛ yanni une semaine cɛ ko ne bɛ ci i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna semaine tɛmɛnen k'i kana na baara foyi kɛ n y'a f'i ɲɛna k'i kana minɛn ta k'a bila minɛn kɔnɔ i kana baara kɛ n tɛ n ka kuma nalen yan mais komi i kan ka jigin n bɛ n'i bila ka taa grande famille la i bɛ taa yen i bɛ t'i ka kɔnɔmaya tɔ kɛ yen nɔ yanni i jiginni cɛ ne tɛ sigi mɔgɔ tɛ yan nɔ mun b'i ka besoin ni fɛnw kɛ
Il ta grande famille là, mais na wole lige. Ou solo là, mais ta jigin non. Dani jigin ma je. Yalla. Nego. C'est ça. Ne bila ta grande famille. Ne na jigisa. Vraiment do tugo do ne jigina. Alima, alsa varangu kuma ne beda. No faranta de. Alme, alme faranta de. E bi son sigila la ka fo ki kono ta mo la wolo fe. Kare wono. Mo mu yere se ka alfla do u yere la. Lumna se ko equipe e de na to. Weche. Alima. Ni jigina. Ki ni ma jigina. Alima. Kana son. Denga do ka fa yere de vara. Farante mo. Bon. Denulu do. Meden a jamu avec un jamu. Ni tanti ma so ma. Ni tanti ma so ma. A to kuluro. C'est moi qui décide. Depuis dominer à fort tanti yana. Baya yana. Ko baya kana na para I kana na me ta ka blam ne ngono. O don fo bi e baraga. Aïe. Bon, nega décision ne beta. Yama, den, tom kariyamu da. Nyerem nata service la. Il vit reposer. Ne nana ou la fait. Am ta grande famille la. Yama, il repose. Nta service la. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah jamaatu tunu ngana ya makata kor fashi dila alhamdulillah amba mede benta kana jama kana karamogo way jama kana wo agara tunu ye akero ide wo jama kana ibeya mea Yes. Abali, bismillah, tu chocolat. Karbashi ni. La kana tunu nyana. Wai. No. Aku kira famai. Raga yoro tishaji. Ni taraga na chugo bina surabatu. Wallahi. Or bashitila. Bashitena kui. Alhamdulillah. Ne da kono mona ne kamana gana. Chogodi. Bari ne bi yala ya je dunguru ne te. Karamogo. Enye sanye bara soro docteur sans frontières là. Bon anti si. Ma bien me voyager. Allah. Comme si ça me vacances là. Oui jonga teme fenga na fulikan bunya jaranye. Parce que ira ye bara chama bare kene na resira. Oresira. Ne afo karamogo mi. Billahi funa man konan jaka baraki suno na yan konan jaka baraki konan jaliya yare la jabakena ka haramu barakere min ala yare bo min parce que na baro barale fe abenya boke barangan yo ye kelini ya ye jaga didi ka kanga na bunya masigo funa bunya jarani amba jabakene alhamdulillah ye bara chama kene kunye boli me den do fe wakati do la maro yaki kan sura la nana barako la ifia jabakene ka baro de chalo wati bara bade kumbe na kun kan minu ke ga odini kele nyakli bere de to la tubuni kamo atoro ku kisi kisano ai kisano ta kisi kisin ala ko ko era nyana boro fu ti sura fe papi Nyere da fogo wa tukota papi. Wedi. Papi ndi. Dogane. Papi. Kisi. Mwesa. Ai dogane. Ama fone ke bi term so refa. Karamogo ni mwe fona sefe. Dogane ki ya klisi kizani ndo wa. Ni kama ni kirisano ine mawa. Me karamogo ni afie ndo do. Kirisano? Kirisi. Papi babe.
Ijo, jabakene ijo angana ko ken duse chwa do la bebe ijo. Makono mena sisa ekani makono. Mais ne m'a fait mon comme quel mania. Dilibewa. Dili boya, dia willa. No, aka haram ni. No ni dia wuli to ni. Ho ni dia wuli to. Ho afle. Même fleur pas bébé mi. Ai ijo sa papi bien afle. Ho. Mu, dogena somo. Christine defa. Como? Mais Ele papi fire. Papi fare. Jabakene ango Christine yo na ngolade. Ngo sebano ira lanna ka fa ko ni retaidi. O sebe mene bolo shua ni kli. O mu sebe. Aka haram afle. Raba fo ke docteur ya afle. Asabalen fle. Na kon makala. U ya sebe kan odina ma. Aire u yo kuma chene. Men de ma ira ka fonte tare. O Papi moro ira. Mais faut pas. Muhammad Rasulullah. Christine edu mo kana mo tay di fune kana mo to ka. La ilaha illallah. Christine lo dari ara net en ko do papi la. Subhanallah. Ni ila du kasula fuja etati di. Mola la sene makui. Flani varame wa. Ai. Na bra kuma le papi bemi. Attends, était papi. Nera to da papi. Elle a to da papi wa. Subhanallah. Non, ni wolden kundi. Mais aka haram ba mo su re katane. Ne da kala mare. Christine do kana mo dale de fay. Ko jabakene. Wara we ni tene na. Wara ni kle tandru de ka sala papi gola. Kasola. Nure ne datu aka haram ko fune ka fone te papi. Wallahi ko ya fomo. Kasoro nete. Ya fomo. Aka haram nya fu mon tate. Ya fomo. Anna frère ro ko papi eta da. Ala jabakene li nyire ga di nyire wara ko Wala ko wara ko petili. Manya Christine fere. Chenure ni tunyo ka haram. Nya fu ngo tate. Flo. Frote fara. Ai na chemba ngela boy. Ye chemba ngetari. Me afo billahi ne hake mene atala berekena nyina. No ni hake ere mene idra atala berekena nyina. Afle. Papi fafle. Kujume papi fafle. Ni ne papi fa. Bal fou. On bal ko re kala mo. Ne na mo Christine de mtete. Ako mo ko flow. Dile ta kala. Ama fe fun ako ke de fa. Ima ne da tuwa. Dile ko mo ko ala fumo wala ta kala. Christine ko mo so bare Christine de la mula sigi dala koy. Na frande de victoire muso de fila kan ke. Cha to bagana aga papi ngolole dra aya ngolole. Ay papi ngolole dra aga jabakane ngolole. Aga papi nungala le dra aga jabakane nungala la jeke. Ala je Christine yentore. Ngolo sigi dala le. Ni la be foko muso te donga ba bilahi yoro la foko muso te donga. Ne tonyara le. Bosi sanga kushi waru. Nganyire waru. Nga dini dire fini fimesa. Iba besa. Aya fo jabakene de basa. Akeni Ba musara. Kala mo koy wari buru basa. Ne jomeni ne ba kala ma. Telemi Papi yeke. Era to da papi ya. Aba kala ma digna. ne bora Kaso wala kaso la ko ale ko kala mo Ne ra to kasola. ai Ne ngo kala mo tarwa. Ne ne tadi. Christine ngana ne ma ko kala mo ale din to da ko kala mo ade to da papi la Christine de Christine tena mani fo de ngana mu ni dande mana kuma fo fama kramo nitya sisa code man chenari ibaro billahi code man chenari kafiri ne rete ne tara ko je jugo wani dalaka wande Christine ne ko je jugo sisa a don bawo yere be kile ga fo ko aramade ko mana kila ko to ikada I don't nite ala ko nite ala ko mine billahi ni nite ala ko mine ni Era karamo ne re daballe. Era bisa wali kundi tati. Ibati 2000 to. Ruma dana e cheni fete mo ko ko cheni ya yure cheni fete mo ko ti bonga ne fete gele no you want to go di la ilaha illallah mo le ko na chwa gele eti fuego ala ga chende ba wala Ala ga se kashilo na re ge to roba to ta sa me mo la do. Christine, ta me ga plan sa te pinya bila. Karamo ga yiji. Ami ko ndala de ka wu. Dili. Ne bla silani. awata wala Ne ke ma appartement ta ne ta papi ni bla. Pour la sera éducation ni ma so. Ala wa ta kasini man Cristiano ni fleur fa bulu Cristiano abna bal fu bi karamo ko
wallahi billahi debi karamogo dado wallahi ni ba soro ni ne gun se na bokola ka ni ka mi bolo ibo no te beta de karamogo ba se ga mi na bo na fi ga beta de o kele mo ko Ganse fonga bana ami ta ko ami na ganse ala ka samyo karamogo che era ba kana kashi kana yela de kana yela de kamile ngoro le ko kungo buta ko ta ganse e karamogo ko ni ya fara ni mare masa Cristiano Antonio ala sa karamogo bi ya fane era mako ne bla ta kaso fuge ko dile era toro daniga Cristiano bi ya fama ala ni kira ko ya fama ko karamogo wallahi ya fama Cristiano ko ma kire de fa ne kunta kalama Cristiano ne ko baro Cristiano fa mun tetu Cristiano wote ne teri jugu ha kendala kigati besram febete wo fa ya fama ya me wala ga chende me kila ta kushi so mina la kana ai akai ye kai fa pezeli wa mbita be me kana dima ne mo lo ay ko karamogo no ko ya ni fina o ki jogo mai no ne be dai lo ni se ye do re ko ni ma do ke sin dina dai lo di alsa sai ben bere akla kan jogo ta wata batara dinjere ko mo libapne basi te ala ga chede balsa alsa nga to ala ko chebe banyo ala ga besra nanga ni ya nduko ne ala ga here kan mane zana mo no gane ala ga siga fo sonu wa hala elmati ha tan ni da nda karamogo tieri ya bara tellement bolli ha o bolli ga nafiga dabla karamogo den do wa den to a foti si tamele ga yele e taga no le karamogo kon mura do ba fa taga no yele ya bolli o don non le nyami Allô Moussa, s'il te plaît, on a fait karamogo là, c'est urgent, on t'a chindo là. Ok, on là. la ilaha illallah muhammad rasulullah alabna hinana don me ni be mu fundeni ya ha na fura fundeni banka kurantige banka na ne madara na sallallahu ne ka kontere credit ma bon suno ni be konte sa ga kurantige ya wa ni here ha la oh wa neta flabe aka haramu neta flabe kurantenga duko na ya janga credit de banin ha energy era mogo ko ni na fara ma bi cheni be franya nga ninga du credit la ida wati dro aka haramu funten ne bi lawi kurame tika pop na ninga no neta no energy mo be senela ne fana senga duko na maula bebe de non dibi ame kuranta ke counter la bebe de non dibi aka haram al ni kurame tika kurame ke ne a counter la ha la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya subhanallah bolugu bakani deni kligan dire ngoro kle koro tan ka ke sunogoy c'était panoi ka foi te pana abe balnela tebe ko rabse ka sunogo kle la ta ma ko re belawa venyi ni ngeka kene kanya karamogo ha ne feo ni wati la tilman bolla bebe udaire menyinina ibi kani dia le borla la sunogola ko re baraka de ay karamogo ne ngare sir soro la ne ba sunu ay gare sir soro kapasite dan boga nana de katoka barake kadimo mallimi tasrotewa ote ay ebe do dalaw no ki to taybe do dalaka haram claire ko ni clean ores la sunoga tuti claire tiga soro ne yala la fuga sen ko la ne client tiga soro tuti na fi gersige yurube na nga yuru dimo kiko gersige yuru dima gersige yurube o mo fone mo karamogo o
mais n'o don an t'o dɔn jateminɛ. An k'o bɛɛ to yen cɛmɔgɔ taala min. Ne yɛrɛ kɔni nana sigi ka cɛmɔgɔ kɔnɔ cɛmɔgɔ cɛ ne y'a fɔ a ka manamana ko dabila kabini jinɛ y'an gɛn cɛmɔgɔ dɛsɛ ka sigi cɛmɔgɔ yɛrɛ bannen don nali ma pewu. Ale siranna de wa. A siranna o. ni ne ye ɲɔgɔn fɔ k'a kana sa ni jinɛw bɛnna la i ɲɔgɔn faamu. Ne ni jinɛw ye ɲɔgɔn faamu. N ka 1000 miliyari tɛ yɛlɛbara. 1000 miliyari o fɔ jinɛw ye kɛ fo ni yɛrɛ o fɔ jinɛw ye o fura tɛ ne bolo. Cɛ n bɛ min f'i ye n'i ma tilegan fɛ sunɔgɔ dabila de hali ni ne karamɔgɔ wɛnzɛn in da tilegan fɛ ne tɛ sunɔgɔ a ka. Ne n'a cɛmɔgɔ n k'a fɔ a ye n ko karamɔgɔ mago b'a la mun de la ko n k'o fɔ a ye. I bɛna min fɔ a ye ko ne mago b'a la dɛ o ye min ye o ye de a ka na ni n ka kuran wari ye. Ko jumɛn? N ka kuran wari. Karamɔgɔ kuma sugu dɔ dabila sa kuran yɛrɛ tɛ ka sɔn bilen an yɛrɛ ka yɔrɔ la kuran bɛ tigɛ dɔrɔn maa jumɛn bɛ se ka kuran wari sara nin waati la. O tɛ se ka kɛ o. Aw kelen ka yɔrɔ kuran tɛ tigɛ koyi yan yɛrɛ kuran bɛ tigɛ. Nka ne karamɔgɔ wɛnsɛn ne bɛ baara kɛ ni kuran de donc a fɔ a ye n'a bɛ na a ka na ni n ka kuran wari a fɛ sinon a ka harama a bɛ n ka dabila. Ne kuran bɛ ka tigɛ kuran wari bɛ sara. Kuran wari bɛ sara. O kuma ɲɔni kuran ka tigɛli daminɛ ale kun tɛ baara kɛ kuran na ka yiri n'a kun bɛ baara kɛ kuran. Karamɔgɔ jɔ ne kun ɲinɛna fɛn dɔ kɔ dɛ o don an kun ye kuma dɔ kɛ o ne m'a fɛ n k'a to cɛmɔgɔ ka ga turu yan wa. Ga jumɛn. Dake e yɛrɛ m'a fɔ ko ga ka turu o don mais munna halisa a ma kɛ. Mais o da bɛ ne de la ne de bɛ na wari bɔ n ka ga turu n'a ni diɲɛ wuli cɛ ala kana ga turu yɛrɛ nɔgɔya. Ne yɛrɛ bɛna taa cɛmɔgɔ nɔfɛ n b'a fɔ a ye n ka na ga turu nka e ko ko kuran wari ka sara hali lumière tɛ karamɔgɔ. O tɛ e ma sa o foyi tɛ e ma taa fɔ cɛmɔgɔ ye k'a ka na ni n ka wari. A ka na ni n ka wari. Karamɔgɔ i tɛ 400 singa ma. Jumɛn ne ka jumɛn se. Ayi kuma i barika banna karamɔgɔ ka 400 d'e ma. Mɔgɔ min kan ka baara kɛ ka na wari d'an karamɔgɔw ma pour que an bɛ se ka dugawu kɛ cogo min na aw garisɛgɛ ka yiriwa e bɛ n'i jɔ ko n'a 400 d'e ma. Nin b'a sara n b'a kɛ 1000 ni 100. E dalen kun tɛ sunɔgɔ la sisan e ɲɔgɔnnaw bɛ yen u bɛ ka wari minɛ kɛnɛ ma a ka haramu kana t'i da yɛrɛ mɛ ɲini dɛ i sigi ne ma dara ni sunɔgɔ bana tɛ la k'a fɔ sunɔgɔ bana tɛ la an bali dɛ. Ka taa barika banni an bɛ telimantigi tɔw ye a ka haramu ni waati b'olu sɔrɔ clients b'u kɔ la u bɛ taa dɔ jigin ka na dɔ bila ka dɔ jigin ka na dɔ bila e de dalen bɛ tilegan dere fɛ yan sunɔgɔ la ko e ka wari sɔrɔ ni ma nasugu de bɛ taa u somɔgɔw b'u miiri k'a fɔ k'u bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ bumbugan ka taa sɔrɔ a ka haramu u tɛ foyi la a nɔ balikulankulan kɔ u tɛ foyi la a balikulankulan kɔ fana u kɔ tɛ koyi ko Bamakɔ yan dɔw bɛ na Bamakɔ wa Bamakɔ bɛ taa dɔw kɔnɔ e ta kɛ n b'o di batarama bilalen ala kana ci i ka sɛbɛ kɛ dɛ ala kana ci i ka sɛbɛ kɛ i da sunɔgɔ la yan. Ayi bi kɔni bi taa dili bɛ yan dili yuri b'a bɛ mun kɛra n ka da kungo kun ne ka da kungo kun e sɛgɛn ne wuli dɔɔnin yan dili mun kɛra min kɛra olu bɛɛ kɔnɔma de ko ye dili fɛn fɛn kɛla olu bɛɛ kɔnɔma an k'olu to yen sa ne bɛ na min fɔ e yɛrɛ i hinɛ bɛ fɔ ma ko ne hinɛ t'aw la koyi kisi ka kunu ko in na yan kɛ n ko ne hinɛ t'aw la dili ne hinɛ t'aw la aw yɛrɛ aw ka laɲini de ne ka sa dɔrɔn ka ne tiɲɛ ta sɔrɔ ne hinɛ t'aw la dili ne m'o la nin baro de ma kan ka sabu kɛ ne ye bila ka taa kaso la ka sɔrɔ e ma foyi kɛ walayi i bɛ yafa n ma y'a mɛn baasi tɛ ko kura bɛ yen bi o tɛ foyi ye ni min tɛmɛna o tɛmɛna karamɔgɔ ka du tɛ de i yafara kɔni ni min tɛmɛna o tɛmɛna ala de ye yafa masa ye ala de ye yafa masa ye sisan fɛn crédit a ye crédit tɛ ne kun ne ka téléphone salen yɛrɛ de a ye wari di an bɛna crédit kɛ compteur la ka wari di wa crédit tɛ ne wari foyi tɛ ne kun e ka n bɛ crédit jumɛn de ma fɔlɔ dili compteur crédit banna sa a ye wari di a ye facture n bɛna taa facture de sara dili fana sa o kuma ne ko kuran bɛ jeni ka sɔrɔ kuran tɛ ka na nin y'a tile donnen kuran t'an fɛ yan ne yɛrɛ ka téléphone k'a bɛ kun a salen de fo sisan kuran tɛ yan compteur bɛ jeni cogo di kuma tɛ ko wari kuran mun tiɲɛ o de fɔtɔ filɛ ye nin énergie maaw b'a tigɛ i y'a fama b'a la crédit fana y'a tigɛ ne y'a tigɛ a banna kɛ ne m'a jeni o e ma jumɛn jɛ ne crédit ne ka téléphone yɛrɛ bɛ charger yan kɔrɔlen yan dili e ka téléphone tɛ ventilo tɛ k'e kunna dili dili tile so yan yɛrɛ e ni bɔdugu cɛ kuma dɔ la ne bɛ tɛmɛ ka ventilo mankan mɛn vugan a sɔrɔ e yɛrɛ bɔra e ka ventilo mankan de bɛ vugan hali ne ye ventilo de bila fitini na a mankan ba ye hali tɛ se ka sunɔgɔ dili fana sa fitiri wala man di ala ye sa a ka haramu fitiri wale man di ala ye hali ni kuran bɛ ka tigɛ nin waati la e kɔni b'a dɔn waatiw tɛmɛna a ka haramu kuran tun bɛ bila normal n'i ma sɔn ja to ɲɔgɔn na n ka téléphone salen fila ne tɛ ka se ka n ka appeliw kɛ n'i ye pari n bɛna ka snap kɛ n tɛ ka se ka snap bɛ ka snap la i bɛna jɔ ko ne ka foyi tɛ kɛ sniper la compteur tɛ dɛ wari di ka na an ka crédit ta di wa n t'a di wari tɛ n bolo da yɛrɛ n'a ka di n ka compteur n t'a tigɛ
voilà. Kita tiga. Aha, samba si tanga kete bilahi. Me musa wale musa be tiga ka ba halina. Ni musa te tiga ka bona ka linna ko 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 be. Awali frete si dibile ba ne be ngad lampa ta sama ta charge. Lampa. Ne ta be ta sa. Dili to yisi te ko lo wale. Ne ka téléphone ne ta charge ne te muso be no ko fe ne ta ka téléphone charge amu ne ko lampa ne. Mo lampa nge. Lampa o ma. Voilà, ouais be ko ko. Ayo wale bilo ko te ko. Ko korole pendrile kura pendrile korole pendrile kura. Oh, basi dai na sigila fama wata wa. Sigila fama. Sigila fama. Ala kitu la fango lai. Ala ka etu lai nga basi te bisu na ne bentike. Ni ma etike ka bonga link ala bentike ka haram. Ne bentike te me. Iga da tugi dalai. La fante wa. Ambe sigila nga porlo ma ko ni tenere ka fala embolori. Bantulo nana fi falan sorai. Ampul nana lampan sorai. Jomia.